Sogel Maika Korbase. Aba ne ami fo ko sebe ko mi an nyon soro ko do fi soro fe kacha. Tele na munya ni ki soro am nyon soro jona ala tege season. Aka ko kacha. Amado am sangi ye a comité de stratégie nyama bay. Wulga jom ngara kala ibrahima ka fanga bi ye joda bakke ye chefariya ke ye joda ke ko sebe. Fanga bine surasu yɛrɛ kɔni nana k'u ye baara tɔ laban. Waati yɛrɛ la fɔra ko a bɛna fɔ M5 ni surasu ko filanun don. Sisan ko bi ka caya filaniya ninnu kumaw bɛ sen na wa walima sisan a yɛrɛ ka taa fɔ ni a ka faamu fa ye jumɛn ye CNSP ani jamana yɛrɛ taabolo la nin waati in na. Sisan ne kodɔnso lamɛnbagaw bɛɛ fo. U bɛɛ tulo b'i la. Ka maliyɛnw bɛɛ fo min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. U bɛɛ tulo b'i la. A ye ɲininkali min kɛ wajibilen don ka jaabi. Kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnya a ka caya bɛɛ ɲɛna. Pour que kuma wɛrɛ kana da a kɔnɔ quoi. Kosɛbɛ. Parce que sisan n'a ye fɛn o fɛn fɔ mɔgɔw b'a interpréter. Dɔw bɛ taa sɔrɔdasi fɛ k'a f'u ye k'an b'u contre la. Dɔw b'a fɛ ko an bɛ fanga de ɲini. Kumaw cayara. Kosɛbɛ. Maintenant kuma laban min kɛra n b'a fɛ k'o de walawala mɔgɔw k'a dɔn. Kola kunu k'a ye ɲɔgɔn ye wa o sabatira. Kunu kuna sini de u y'an wele. Ko transition vice président. O de b'a fɛ ka M5 comité stratégique rencontrer. Donc an bɛ farala ɲɔgɔn kan k'u kɔnɔ. An ka siège kura la o ye CSTM siège. Kosɛbɛ. U nalen. An ye mun kɔlɔsi vice président mana. De la transition. Minnu nana o ye ministre fila. Ni sɔrdasi saba wɛrɛ. K'olu bɛɛ ye CNSP membre de ye. Kosɛbɛ. U ka chef de délégation k'u ye Ismaël Wage. O ye ministre de la réconciliation. Faralen b'a ka ministre de l'administration territoriale Abdoulaye Maïga. Ani officier saba. Olu fana ye CNSP membre dɔ ye. Kosɛbɛ. Ko u nana ka visite de courtoisie de kɛ M5 ye. Ko vice-président ko a ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la dernière minute vice-président de la transition. Min ye CNSP président ye Goïta. Ko a ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la dernière minute k'ale ma se ka na. Bon an ye mun f'u ye. Mɔgɔ caman ma kuma ne de ye kuma ta k'a fɔ k'an y'u bisimila. K'a f'u ye ko visite de courtoisie yɛlɛma kɛra bɛ kalo saba bɔ an ye ɲɔgɔn da lajɛ cɛn caman. An ni CNSP. Kosɛbɛ. Donc bi k'a fɔ k'u nana visite de courtoisie la. Tiɲɛ yɛrɛ la an kuma sigi n'o ye. Visite de courtoisie i bɛ se k'a walawala bamanankan na wa? A bɛna fɔ cogo di? Bamanankan na o kɔrɔ u nana foli la u nana ka an fo. I y'a to n'i bɛ taa maa ba fɛ ou bien ni maa ba bɛ na e fɛ ko a nana e fo. I n'a fɔ u taara dugutigilakaw ni président kɔrɔ fo cogo min na siɲɛ fɔlɔ la. Exactement. U nana M5 ta kɛ kunun de sisan. Exactement, u y'o de fo. Bon ne fana k'u ma ko an b'u fo. U barikada mais tiɲɛ yɛrɛ la. An kun ma sigi n'o ye. A fɔlɔ an kun sigilen don ko vice président de kun bɛ na vice président de la transition. Min ye CNSP président ye. Asimi Goïta. Asimi Goïta. An bɛ se k'a faamu k'a ye gɛlɛya sɔrɔ. O kɔni o bɛ se ka sɔrɔ ni bɛ responsabilité bɔ la o bɛ se ka sɔrɔ waati bɛɛ. Kosɛbɛ. Mais an kun sigilen don ni fɛn wɛrɛ ye. Parce que an kun ye lettre dɔ ci a ma. Novembre kalo 16. Tile 16 wa an y'a lettre ye kosɛbɛ. M5 ye lettre dɔ ci. Vice président de la transition ma. Kosɛbɛ. O lettre in. A sabu bɔra mun na. Parce que vice président yɛrɛ ye M5 délégation dɔ rencontrer. Novembre kalo 14. Le 14 novembre. Kosɛbɛ. Min bɛ M5 fɛ. A y'o bɛɛ f'u ye. Kosɛbɛ.
gɛlɛya min bɛ aw ni olu cɛ a bɔra mun na a kɛra mun de b'a kɔnɔ an ye hakilina bɛɛ f'u ye kosɛbɛ an ɲɛna ko ye ɲɔgɔn faamu délégation nalen a ye contrat kɛ comité stratégique ye donc comité stratégique fana ko y'a an ka to kumaw dɔrɔn la a fɛn caman ni ɲɛmɔgɔ ninnu ye ɲɔgɔn rencontré a tora kuma dɔrɔn de la après yɛlɛma nana don a la donc sisan an ka kɛ sɛbɛn de o de la a ye lettre in sɛbɛn min sɛbɛnna le 16 novembre 2020 le lendemain le 17 novembre lettre bilalen n'a ka bureau la mun de y'o o lettre la o lettre objet kun ye mise en place du CNT ani accord de collaboration c'est-à-dire u bɛna bulonba min sigi o kuma kun b'o de kan ko fɔlɔ an ye rencontre min kɛ an ni vice président u sɔnna u y'a fɔ fana ko olu ni k'u nana M5 ka baara dafa u b'a fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ko n'o don n'o kɔni don an b'a fɛ fɔlɔ décret fila min taara min bɛ CNT sigi o décret yɛlɛma ka na don o la u k'u modifier pour que M5 bɛ min ɲini o ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ a filanan force vive to jamana to syndicat ni parti politique ni société civile minnu y'a fɔ k'u ma sɔn a ma olu fana ka laɲini u ka se ka décret min yɛlɛma ka consensus kɛ décret in ka kɛ décret min ye a taaren don maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la parce que n'a ma kɛ tan k'o tɛ se ka ɲɛ parce que CNT assemblée de assemblée mɔgɔ peuple de b'u sugandi o exécutif su sugandi c'est comme si président y'a ka député sugandi mɔgɔ min bɛ t'i ka baara contrôler min bɛ taa budget voter k'a d'i ma min bɛ sariya voter min bɛ se k'i yɛrɛ concerner e bɛ se k'u sugandi cogo di o de kama l'exécutif tɛ se ka assemblée ɲɛmɔgɔw assemblée membre sugandi o donc an ye bon sens yɛrɛ la mɔgɔ min y'o conseiller ye o tɛ conseil ɲɛnama o donc kuma fɔlɔ min nana lettre in kɔnɔ o de ye nin décret ninnu u k'u yɛlɛma u ka yɛlɛma don u la kosɛbɛ kuma filanan ye mun ye komi y'a fɔ k'olu yɛrɛ b'a dɔn sisan k'olu ni M5 u ye filani don olu de ye changement nati yɛlɛma don jamana ko la donc fo an ka sɛbɛn kɛ an bɛna baara kɛ an bɛ collaborer cogo min na pour que transition ka stabiliser ani refondation ka sɔrɔ kosɛbɛ o papier an ka se k'a sɛbɛn an ni wuli cɛ an k'a signé a ka bila an bolo fila kan pour que an k'a dɔn an bɛ baara kɛ sariya min kɔnɔ quoi pour que a kana kɛ dɔrɔn an bɛ taa u fɛ u bɛ taa an fɛ ko wɛrɛ bɔna bɔ a la donc o papier ka sɛbɛn un pacte de collaboration kosɛbɛ donc un accord de collaboration o ye kuma filanan ye kuma sabanan min bɛ lettre in kɔnɔ o ye k'a f'u ye o yɛlɛma in dɔra maliyɛn wulila ka yɛlɛma in ɲini a bɛ ko dama dama kan n'u ma sigi n'u ma sabati maliyɛnw tɛna dɔn ko yɛlɛma kɛra o kuma ye mun ye fɔlɔ fo changement yɛlɛma in kun de b'a la a sababu ye mun ye pour que an ka se ka sigi k'a fɔ ɲɔgɔn ye an k'a dɔn yɛlɛma tɛ ka IBK bɔ dɔrɔn IBK bɔ o ye étape dɔ ye o maliyɛnw bɛ min ɲini ni IBK kun sɔnn'u ma maliyɛnw kun t'a fɔ k'a ka bɔ yen kosɛbɛ u ko k'a ka bɔ yen parce que u ɲɛna tant que a ma bɔ yen laɲini dɔ bɛ yen u tɛ se ka sɔrɔ o laɲini a filanan an kuma ko laɲiniba minnu bɛ maliyɛnw fɛ sisan n'olu kɔni sigira an bɛ se ka da la k'u bɛ changement la o laɲini ye mun ye fɔlɔ sécurité ko in fo an ka yɛlɛma ka don a la kosɛbɛ ni yɛlɛma ma don a la IBK taara ko bɛ comme kɔrɔlen a bɛ ka juguya ka taa bon o bɛ maliyɛnw dabali ban donc u ka ko bɛ kɛ lakana a ka améliorer wala Mayiga yɔrɔ la lakana in ko awa dɔw ko ka phrase to yan ka d'a kan ko n'u ni phrase man di sisan ni peuple ma wuli ka far'u kan ko est-ce que tangi ni ko bɛ cogo la wala e bɛ se ka mun fɔ yɔrɔ la donc fo n ka tila an ka point ba minnu fɔ pour que maliyɛnw k'u faamu ni y'u relater ka ban an bɛ segin ka kuma kan o ye dɔ ye lakana ko
aflana Majo minnu sara wulila sariya kɔnɔ ulamini ulu faga 10-11 juillet ani minnu sara Kayi ani Sikaso fo enquête ka ouvert mɔgɔw k'a dɔn mun de kɛra ni ɲɛmɔgɔ min kan ka ɲangi u kan ka ɲangi mais a tɛ se ka to tan a filanan Maliɲɛnw y'a fɔ ko yurugu wari kun bɛ tiɲɛ kojugu donc minnu la cadastre mini ye c'est-à-dire sanu bɛ bɔ wari bɛ tiɲɛ o wari ani gouvernement ka bâtiment minnu feerela ani projet baw ani institution ani administration baw i n'a fɔ EPA EPIC EDM PMI CMDT AGEFO fo enquête ka kɛ wari est-ce que wari tiɲɛna ou bien a ma tiɲɛ olu la o ye lutte contre la corruption lutte la corruption in fana a kan ka sinsin dossier baw minnu ye vérificateur y'u kɛ o dossier ninnu bɛɛ kan ka bɔ surtout défense de sécurité la parce que wari ba Maliɲɛnw mari min bɔ de ka d'u ka armée ma Maliɲɛnw ɲɛ b'a la soldats tɛ kɛlɛminɛnw sɔrɔ wari bɛɛ détournera o dossier tant k'u ma bɔn ka bila table sanfɛ peuple k'a dɔn wari in kɛra cogo di Maliɲɛnw tɛ ka da la ko changement bɛ na kuma wɛrɛ ye mun ye o ye accord d'Alger accord fo a ka yɛlɛma ka don a la relecture ka kɛ mais o relecture n'a bɛ kɛ a tɛ n'a fɔ ko rebelle de perdira ou bien gouvernement de gagnera a kan ka kɛ pour que ka fɛn 4 assurer o ye intégrité du territoire l'unité nationale la forme républicaine de l'État ani k'a fɔ ko la souveraineté du pays sur l'ensemble du territoire. Non, fait nani nous sabatira à toi de ce qu'à négocier. Mais on a la question posée à pourquoi accord il est bloqué? Nous dit qu'on a fait pour que à mise en œuvre que c'est katani. Et comment là-bas est muni? Ni manga lettre l'incono. Encore réforme politique. Ani institution de Mukanga. Il est marqué Mukanga do Sharia ou là. Pour consensus national ka sɔrɔ la u ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan majɔn bɛɛ ka bɛn kan changement jumɛn de kan ka kɛ ni constitution don ni sariyaw don consensus kan ka sɔrɔ la parce que n'u ko k'u kelen b'a kɛ olu bɛ kɛ sigi k'a fɔ k'olu ni experts de b'a kɛ an ko aw bɛ parti politique de concerné en premier lieu e tɛ se ka mɔgɔw kundigi k'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ yen sariya bɛ se ka voter min bɛ réforme politique ni institutionnelle kɛ k'a sɔrɔ parti tɛ yen donc kumaba minnu bɛ lettre la lettre sɛbɛnna k'a ci vice président de la transition an kuma k'anw yɛrɛ an ɲɛna u nana k'u hakilina fɔ an ye kuma ninnu de la mais k'a fɔ k'u nana visite de courtoisie la vraiment an ɲɛna kuma wɛrɛ tɛ yen an y'u barikada an y'u fo bon réunion yɛrɛ ma mɛn donc min kɛra o de ye maintenant k'i ka kuma la jaabi k'i ka question jaabi sécurité ko in c'est-à-dire Maliɲɛnw bɛ ka ko don ɲagami sisan mɔgɔ caman wulila k'u bɛ transition dɛmɛ k'an ka na kuma wɛrɛ fɔ k'an k'u to yen u ka baara kɛ mɔgɔw tɛ min faamu mɔgɔ min ye changement yɛlɛma ye mɔgɔ min ye kɛlɛ k'a nɔfɛ dɔw yɛrɛ sara dɔw jogina dɔw bilala kaso la e bɛ se ka changement waleya cogo di k'olu bila kɛrɛfɛ ka taa mɔgɔ ta min y'i jɔ k'a fɔ k'ale tɛ sɔn yɛlɛma ka don ko la k'ale tɛ sɔn IBK ka bin ou bien mɔgɔ min y'i sigi a ka so ou bien a ka salon kɔnɔ a bɛ télé lajɛ a tɛ foyi fɔ n'a ɲɛna a ka ɲi n'a ma ɲi fana a ka ɲi k'olu k'u fara ɲɔgɔn kan ka n'a fɔ k'olu bɛ yɛlɛma don ko la minnu ye kɛlɛ kɛ yɛlɛma nɔfɛ k'u bila kɛrɛfɛ o tɛ se ka kɛ yɔrɔ si la donc an ko n'i b'a fɛ yɛlɛma ka don ko la an ye olu ka sigi hami min bɛ peuple an k'a f'u ye hami min bɛ l'armée la u k'a fɔ an k'u fara ɲɔgɔn kan comme ça an bɛ sɛbɛn kɛ k'a yira Maliɲɛnw la a fɔlɔ o ye lakanako ye lakanako tɛ k'a fɔ ko a bɛ ka tɛ sɔrɔdasi bolo lakana tɛ sɔrɔdasi dɔrɔn de ka ko ye lakana c'est la politique de défense sɔrɔdasi ka baara ye min ye politique ɲɛmɔgɔw jamana ɲɛmɔgɔw ye décision minnu ta olu ka waleya terrain kan mɔgɔw b'a fɔ ko politique mɔgɔw de u tɛ baara la olu de jamana tiɲɛ donc olu ka bila kɛrɛfɛ c'est pas parce que ne delila k'o fɔ e b'i ka so jɔ est-ce que parce que maçon minnu b'i ka so jɔ k'u tɛ baara kɛ ka ɲɛ a cɛ olu bolo o de kama i bɛ maçon bɛɛ gɛn
kata tailleur ta ou bien kata cuisinier ta ou bien kata professeur ta kale bini kasoju ibe maso nunu de ta iba laju uche maso minka nyika barake nai kabini 2012 mo ta foko armée de ka perdu do be ka soda sufaga wa be ka chue de ba do ka be armée kono obe ya maria da manga foko sisa comme on a soda sunu be black refe kata wali soldat suta ou bien ka soda su croix bla tanga jamana bla o se ka keo mo bon se ka foki do ko politique mo be bi black refe kata ko société civile de ko expert de ko de la jamana yelma do kola société civile ka bare se ka politique bare keo wala ko naso ko mo yoro ni na mo ba fo nasoro la nyini mi nyere ni a kumbo nyini ni peuple kumbo nyini me ni aso hanuma bono sira menu ye mo woro tanu bu ko barake ko ku démocratie ko ke anga se ka tamani yoro na ko mi yere ba kuma me tugun mais ne lettre min kala wi sisa no de fuyo an kuma la nyini min be peuple o fleni nous na nye bala ku kuma sera ka ke an be se ku démocratie orientale M5 nyamo be ku se ka do gouvernement la o be se ka ke président ko sabe mais an sigilem be an nye bala wulu ni mo minu be ma keleke minu be kele contre la wulu be barake jukoro an bo kalamaw do bu chela o be rencontre ke be ka élection préparée mo minu e wari bata o bo wari de takata élection tu e tuguni ka fanganta an kuma ku ko era ko leside ni changement make ni changement nyana ni transition nyana ko sabe u ba fu ko peuple malien de baragnement ke mais ala man kisi ala kan na manye na kiara ubulu u bena fo bebe na fo ko M5 ni CNSP do donc lu dia responsabilité folo bu mo flade ou organisation flade donc lu kan gi ka ti ku hakil fale ku hakil fara nyonka wala mega gouvernement ko afamna corruption dossier ba nu wala nye kuma minu me ko boni trésor mega ni trésor sigrade ku bi se ka votu ke ka minu ye war du na fo militaire ka wari ana nyo ko no masigi ko ni senite masigi ko lu se ka mine c'est-à-dire qu'on y a mon minute à Niedon, de beaucoup moins. Et dossier Bob B. Et amassé assemblée qui passe, assemblée qui a barré mouillé. Assemblée qui a barré qui charia ou voté. Qui gouvernement contrôlé. Assemblée qui a barré qui a fait karsa mene, assemblée qui a barré. Donc nous avons fait afulana uteka na sharia dla ka fo sharia be ke retroactive ko mi kira ka so sharia madla ko benonya uteke sharia ube tisa o sharia fe mo be se da mene mais dossier un kanga body ulu te ka bo anye bala udi fanga koro mo de ka barake nyon fe dibila ube réunion la ni ya tisa wari be minum bolo ube ka tourner ube congrès ube assemblée parce que wari bubulu o wari kele ugara ataka e fanganta tuguni donc ambe sediko donc nous va foko assemblée de beno de la CNT de beno o hakli shwan commande mo min ta famu nous va fe ka yelma do kola al se ka ye cabinet sisa et wari mi ngana mura ministère de la défense la ni sécurité la et ça c'est la CNT kasi o dojo beo ou donner nous no luko ko no ko ulmana wala ko parce que ulu neutre de ulu te mo shi contrôle la ulu be yelama do ko la o kuma minu no mo min ke ko kala ma buse ka do la c'est lui qui a l'expérience politique a ce ka do o la ko c'est-à-dire que changement nanye bala ka be ka ke mega e ka kuma fena ko ni sanje ere bolo saze mo ko ni depuis fanga d'Afrique kuminga ma o kungele be wa bi aborede fanga dafrili ni sanje fanga yelemani ani sanje kala ibrahima ka fanga ani ni wati ere bolo saze ma kerabu ya saze ma makedi mais ta machine do dauma le 30 octobre président de la transition il y a télé là l'éducateur général Taraka rapport dama ko rapport 2019 faut be tegere fo ko sabe anya tegere fo mais mabo min te mindo ami ba ko le chambi manyedo o rapport kele o rapport dira ibikama kabini mars 2020 o rapport kele kundira ibikama mars 2020
ibeka ya di jugement ubeka barake nai si ça comme uba donc malion ba fait yurgu ka kele uye minke ni ibeka yo o de takana filmer tuguni ka fe ni président kurai ngebe tegara fo mais o tise ka ni togolawo o trompe li baradi ni président la main président de la transition il y a un discours là mais il va donc à Kalama au dossier Kudira Ibeka Makabini mars 2020 attaque Kalama au dossier Bisu Bolo attaque Kalama comme au dominera Kabini Beka Nimbe Kasola Sisa allez to Kalama mais na ya kala ni to la major me tegere fu kasoro dossier gelema minumbi ou te ka bo ulu dogolendo Mahamonde Bora oye kele ke ka yirila pour ko bega ute baraka nyama aflana ko sai la ya etelela aya yindola ko ONG do Bora Angleterre kana présidency primature de l'administration tini pour construire ku faranyonka pour réformer minukanga ke malila pour kala ola est-ce qu'il veut ka famu ko Mali après 60 ans d'indépendance après 30 ans de démocratie entre ka élection organisée ONG anglaise de benankala anga élection organisée togumina mais ni yo ba donc ko mogote baralawo oye ka Mali on doga ka fo sisa ko ONG dang anglaise ONG kele ONG kele ku ye barake ni fa encore yi ka deni ko terme de référence là deni min kira a résolution matayoroshi ONG télé donc bara min de ke bara de ke tugu na fa encore no fe mogo min ku be bara la fa encore no fe cadre min ko bara la administration la fa encore no fe cadre min ku ti fa encore fa u be bu place o ba bara kele la ko autorité kura na uluta nyedo u be france na do men man abiri unyela kana yuwa ko fa kura do ulu be tegere fo anu ba kalama u be ku tromper bi donc nan toro la fin faute na tanyo la kana koy kuna la au début où ya faut que terroriste kele pour être grave fanga yala mara domina mais si ça ya ko mi ka ce jamana abiga kin yoro bela so da su mi kan ta fanga keleke ulu be kelela ba mu ko politique place no fait mogo do be ni tegere fuyi aya kani ay to fanga la MC ko mogo be place de nyini wa dona ta borata mogo minum bofu o mogo kele ne kumbe M5 kele ulu ko kuibe ka to fanga la ulu no de be barake nyofe est ce mo am se kan tigi kan gadin ta kulaje nan kuma na daro mogo be wuli ka ko ay place nyini na ko sebe na me place nyini yoro jumena ite ka yere jamana shila commune ye keleke kashi yala madu kola c'est comme le président beta campagne là mo bon mi ka équipe de campagne ke oui campagne tu gagnena o gagnena ko fe président ba fu ay ku black refe karane ma woro aka adversaire ni campagne ke contre la belu de ta ani mo gomi nda do aka campagne la kulu de ka fu kulu de ba ka programme walia ko sabe o se ka keo na jiza ni kuma na dro ale place ni na ude MC ko mo de place ni na ude o yi kuma ka magile hakili fi mi go mi te ko do mega wala komi wati feno ni wati laba ina kuna aka nyonya na abina ani MC mo bina nyonya ketwa sen dem yere ko bi sena mena masigi abasigi jona bi atna sigi telala de aka famu ji adata ni na yo fuye aka na ka tugu na yo fuye nu masoma aka di uka ki tugu na tabo ni bado kunyu toro ni siraka yele mate na dokula et puis mo ko mi mbu kere fe sisa obenu jamfa alaba obenu jamfa ne dalen dola o dika ma mbu ko tradition mena bla impasse de law ala kan flora ami maiga ok merci beaucoup